Oui, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Karta City Bella Jele. Jalmatene Sisoko ka folikando nyek zemne ka lumini biga kan yala yin sigoro be France jamana ma. Kabo ka folikan bla kartanga dem Bella Jele na kabo ka info bla sisan alhamdulillah tununi ko info de don. Tununi ko info min ni a nyamara bora magan jarala kabo sagora ni ala ya sigoro be France jamana ma lumini biga kan. Aka be boka kartanga dem Bella Jele kunnafoni aka seneke misiw olu tununa sagora awa o tunun bi fɛn o fɛn ye tile 3 ye a bɛ so ma ka taa awa ni 6 mois le 26 la fo ka se bi ma misi ninnu u tununen don an ma se ka kubara jɔnjɔn sɔrɔ u la o la an bɛ bɔ ka kunnafoni in lase karta siti bɛɛ lajɛlen sanfɛ aw ka kunnafoni in carin bɛɛ lajɛlen k'a mɛn ni mɔgɔ min kɛra misi ninnu ye fɛn ye i bɛ se ka numéro min wele o ye mali numéro dɔ ye yan 76 23 88 01 n'i sera k'o lasɔrɔ walima n'i ma se k'o lasɔrɔ karta groupe jango ja kelen o kelen a kɛra contrôle ni sanne ye o a kɛra lavoir karta ye o a kɛra karta danbe ye o ayiwa a kɛra karta sigikanfo ye o a kɛra karta kanu ye o a kɛra karta tv international ye o i jilaja i ka kunnafoni bila groupe kelen sanfɛ walima ni radio so min ka surun la i ka kunnafoni lase olu ma sawarakaw ka sɛnɛkɛ misiw minnu tununa ala bɛ se k'an garijɛgɛ don u la cogoya min na misi in bɛ se fo misi 12 walima 13 ɲɔgɔn ma sɛnɛkɛ misiw de don o markiw dɔw bɛ yen nɔ olu marki ye DA o ye jara daminɛ ye dɔw yɛrɛ fana ye OM ye donc ni mɔgɔ min kɛra ni misi ninnu ye fɛn ye i b'i jilaja i bɛ kunnafoni lase karta site kelen sanfɛ walima ni numéro kofɔlen min filɛ nin ye 76 23 88 01 i k'i jilaja i ka kunnafoni lase ala k'i tigilamɔgɔ baraji inshallah an b'a ɲini ala fɛ ala k'an garijɛgɛ don misi ninnu na a wari tun ye info bila kun ye hakɛto bɛ kuma kan sallallahu alaihi wa sallam